مثلي عين أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل مشرف لا تي في لا جبو امبو فوكا ولي مندو كالله سبحانه وتعالى دلي يا ربي على كا خير انا كبركه على كو جدينين او بلجلينكا او بسم الله كنه كنو كنه مي او يركم با كلام دين برو كاسكا ولي كاسي انا كرامما اني كو بسم الله كنه كوننا o hukumu konnana bi ani an karamo mi me ñogon bulu ma dolente kren yala segu mara konnana kata se jamana konnana no de sori Ibrahim Kulubali alhaji sori Ibrahim Kulubali ina fo aw nyebala cuga minna an karamo seyri Cheikh Ousmane Malan Haydara aka kalanso min be sugu o mudiru no o directeur de do ani fana misri ba min jora jamiatul ansar din tondum fe segu o juma o misri o almami fana de do o hukumu konnana yanoce ama fa an karamo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an karamo bismillah an kene konnana bi anya kanu ka kayni ame wati min konnay salincini aywa dombado alaka doni do wala ame fe ika blasirali kanye sali don yere islame kana ka muni munke ani nafa jumane be sali don aywa a sinji tugula ani sali don islame yere kana ka munke wala sa flebo bela jelen ka se ka famiya soro ala bi wala sa an se ka an yere kunjidi ni limaniya ni islamiya wala amba fo bismillah alhamdulillah allazi farada sawma shahr ramadan ala ibadihi almu'minin wa da'afa lis-sa'imina ajran kabira wa nusalli wa nusallim ala nabiyil huda والرحمة كاتم النبيين وإمام المرشدين سيدنا محمد المصطفى المجتبى المنتقب أبو القاسم وعلى آله الأطهار وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم أيها المشاهدون الكرام إلى قناة الشريف الله الحمد لله رب العالمين أمبي ألفو كالا وليماندو كالا بركادا alami nale de ye ni sungolo bayin noya amma ka shuni noya amma alhamdulillah fo amin ka se a dafarola no ode ye a kuncheroy ambi alafu ka ni seti Allah subhanahu wa ta'ala fe ya rabbi baraji min fora sungolena alaka di amma ka kame jurmu ya fay ka kame boday ka kame shini aljina soro yala mo kerane aw belajilin sa jalo ye ñingali mun ke ana ñingal do ñingali min na faka bo ko sobe parce que alakaraka kuma kana sallallahu alaihi wasallam ko be ulaba yoro de bulu al umur bi kawatimiha ko ni abil laban ba soro wodiya an fasro kuma alhamdulillah rabbil alamin sungulum na kunce abi kunce ne mi wode ni soja ni sili kerengana idul fitr na fuma ko silinjini kuma fo chugoran selfitini te selbe ga wala bulu donc kuma famel chugo kam mama fo selfitini absaka famel chugo mana ami jabe min di ima wode ye ka am fleba bela jele fo folo danti folimna on fe bamanango ko imana mini shuni madedo mun ngi wire sen ka am fle ambu fo ko walimando malikono malikoka e ka ñingali la fama badido sini womi jetimne ka laje selinjini e fembay islamiya kono dombele ba fla de be ambulu islamiya kono namba fama ko feti islamiya bu min feti kosobe min la ko donendo no ye selinjini ani seliba ni seliflain abeka bon abena a chugoya do na kerengere na me min kabbe no de selifitini no ye sungolo mini kofe ame sele minke sharatu ge mu fo Allah ale bi kede tumamna ni sungolo dafara sawawun kile mugan konondo sigala wala kile bisaba ni adafara otumana no kera o dusaje o de bi be selima islamia la kiti jumembe ala anga fuka hawo fe suna de do suna mini a wajibi lendo ni alakara muhammadu ya anyina fe sallallahu alaihi wasallam
kɛ waati min fana b'a la a bɛ kɛ waati min na o de ye min irtifai shams qadra rumi sɔgɔmada tile bɔ waati n'an b'a fɔ ko misibɔ tile waati anw fɛ bamanan o waati ni kan ka bɛn 9h waati de ma o ye 9h30 o b'a sɔrɔ tile commencera ka kɔrɔta mɔgɔw kun sanfɛ dɔɔni o la heure la 9h kɔni ou bien 9h30 cogo bɛɛ la o kan ka sɔrɔ alimami bɛ kɛnɛ kɔnɔ kefiyatu sɔlat a seli kɛcogoya o ye jɔko fila de ye a jɔko fila in bɛ seli azanu t'a la o kɔrɔ misiri wele ti a la parce que bi déjà bɛɛ b'a dɔn kaba k'a fɔ min bɛ sen na ikama fana t'a la n'o de ye seli jɔli ye azani t'a la ikama t'a la o tɛmɛnen fana kɔfɛ jɔko fila dɔrɔn de don a jɔko fila bɛ seli alimami fɛ tuma min na ni alimami nana dɔrɔn ni mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ko alimami nana bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i ɲɛsin kɔrɔ fɛ o tuma na alimami bɛ takbiratul ihram kɛ n'o de ye min b'i don seli la n'a y'o kɛ o kɔfɛ a bɛ na ni takbiratu ko 6 ye n'o ye Allahu akbar ko 6 ye n'a ko Allahu akbar aw minnu bɛ kɔfɛ aw fana b'a fɔ Allahu akbar a b'a fɛn fɛn fɔ n'a ka d'a ye i b'i bolo kɔrɔ t'a la n'a ka d'a ye i bɛ isharatu kɛ birra'asi a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ parce que mun n'an y'o yɔrɔ in fana fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sama sama o yɔrɔ in na kosɛbɛ k'a fɔ de ko fo i ka kunkolo dɔw bɛ kunkolo kɔrɔta cogoyaw la o dan tɛmɛnen de dɔɔni mais a ka dɔn dɔrɔn k'a fɔ Allahu akbar fɔ ko 6 de don alimami mana fɛn fɛn fɔ aw man ka kɔn alimami ye a bɛ alimami de kɔnɔ fɔlɔ alimami k'a ta kɛ ni alimami ye Allahu akbar fɔ kuma bɛ sɔrɔ k'a kɛ ni alimami ye Allahu akbar ko 6 in kɛ ka ban pewu o kuma na ɲini bɛ sa a bɛ sɔrɔ ka kalan daminɛ n'o ye suratul fatiha ye ka taa bila wala dɔɔlina n'a ye fatiha kalan ka ban sura min ka nɔgɔ a ma a b'o kalan nka kɛrɛnkɛrɛnnen na suratul a'la n'o ye sabbihi isma rabbikal a'la a kan ka o kalan n'a sɔrɔ o dɔnbaa don mais o tɛ wajibi ye n'a y'o kalan o kuma na a bɛ taa rukuw la o kuma na ka taa tenturu la ka wuli jɔko filanan na sisan a bɛna laban ka Allahu akbar fɔ ko 5 kɛ a bɛ wuli ni takbiratu min ye n'o ye wulili takbiratu ye a bɛ laban ka 5 wɛrɛ kɛ n'o de ye Allahu akbar a b'i jɔ sangani mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ olu fana bɛ ale ladege n'o ye iktidaw ye bil imam donc n'a y'o 5 kɛ k'o ban pewu o kuma na a bɛ sɔrɔ ka na sura kalali daminɛ a bɛ fatiha kalan ko kura bisimilahi rahmani rahim ka taa bila wala dɔɔlina ni sura min ka nɔgɔ a ma a b'o sura kalan khiyaru b'a bolo nka dɔnnibaw ye min fɔ min ka ɲi kosɛbɛ n'o de kanunen don o de ye wa shamsi wa duhaha wal khamari za talaha ila akhiril aya n'a y'o kalan k'o ban pewu o tuma na a bɛ i kunbere minɛ ka taa o tenduru in kɛ n'a y'o tenduru kɛ ka ban a bɛ sigi a bɛ tahiya kalan a bɛ salam bila Usaw Jalo ni salam bilala an bɛ isharatu kɛ ka taa mɔgɔ caman ma nin yɔrɔ in na salamu mana bila kɛrɛnkɛrɛnnen na i n'a fɔ selidonya i n'a fɔ seliba don caman bɛ kɔrɔtɔ u bɛ girin ka taa so walasa an ka se ka taa an ka lahiya faga o ɲinen tɛ jɔko fila in mana ban aw bɛ sabali de a b'aw sigi sawa na a kɛra selinjini na ou bien a kɛra seliba la aw b'aw sigi ka alimami de lamɛn a bɛna min fɔ aw ye n'o ye discours ye n'o ye Ala ka cikan ye n'a bɛ fɔ o ma ko el khutuba donc ni salam mana bila alimami bɛ wuli k'i jɔ sisan a bɛ kutuba kɛ silamɛw ye ka kuma u ye o kutuba fila in na a b'a fila différencier ni sigili ye kɔrɔ ye n'a ye fɔlɔ kɛ ni sanga kɛra n'an tilala a b'i sigi dɔɔni o sigili ɲɔrɔ in fana a ɲininen bɛ silamɛw fɛ minnu bɛ taa misiri la walima kelen minnu bɛ seli alimami kɔfɛ o sanga ye dugawuwa jaabi waati dɔ ye parce que kira Muhamadu alayhi salam a nana ka kuma n'o na o sanga in na mɔgɔ mana dugawu o dugawu kɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛɲini tɛ ou bien dugawu do dugawu min ni minɛcogo tɛ a la yɔrɔ o dugawu bɛ yen o dugawu min k'a fɔ Ala i ka san 600 di yan ou bien i ka san 1000 di yan walima kelen fɛn minnu ye impossible ye n'o tɛ se ka kɛ bon n'i y'Ala wele o la kɔni a dugawu kɔni ka di tulo kɔni na mais i b'a dɔn kɔni ale yɛrɛ min b'a fɔ i b'a dɔn vraiment o dugawu minɛ man di o sanga in na n'i ye dugawu o dugawu kɛ siga foyi t'a la Ala subahanahu wa taala k'a jaabilen don n'o ye alimami ka kutuba fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Ala deli Ala ka a faamuyali ko ɲuman d'a ma donc ni alimami y'o kutuba in kalan a ɲinin bɛ alimami fɛ a ka jija a kelen kɔfɛ ka sɔli kɛ Alakira Muhamadu kan
aka kutuba a bɛ se ka kuma cogoya bɛɛ lajɛlen la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ka kuma mɔgɔw fɛ ala taqwallahi azza wa jal n'o de ye ala ɲɛsiranya ye sabu ka d'a kan fɛn min nafa ɲɛ jɔn ye diɲɛ ani lahara o de ye ala ɲɛsiranya ye ni ala ɲɛsiranya tɛ yen foyi foyi tɛ yen parce que su yɛrɛ min n'aw filɛ ka bɔ o la sisan ala subhanahu wa ta'ala ko ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala ladzina min qablikum la'allakum tattaqun donc ni ala ye sun wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mantɔn tɛmɛnenw kan munna ma kanu k'a fɔ ko n b'aw kɔngɔtɔ ye ni n b'o de kanu n bɛ ban ka suma ɲɛ o ni n b'a fɛ k'a ye aw minɛwatɔ directement n bɛ ji tigɛ aw la mais ala t'o fɛ ala bɛ fɛ k'a ye de jɔn sera k'a ka dumuni to yen ale ala kosɔn a sera k'a ka ji to yen ale ala kosɔn ka ale ala ka bonya segin a ma o tuma na sunkalo bannen kɔfɛ donc siga foyi t'a la o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ entraîné na ala ɲɛsiranya sabatilen don a dusukun na jalo n'i ye ala ka ko fɛn fɛn lajɛ ibadatu ninnu bɛɛ seli sun hiji jaga a mago bɛ min na mashuriyatu min bɛ ala o de ye taqwallahi azza wa jal ni ala ɲɛsiranya bɔra alabato la dɔrɔn t'i ci fɛ parce que n'i ye seli fana ta k'a lajɛ iktisaran an bɛ kuma teliya dɔrɔn waati yɛrɛ cogoyaw kama ala subhanahu wa ta'ala ko inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta a b'a fɔ o yɔrɔ la ka tila k'a fɔ tuguni inna salata tanha anil fahsha wal munkar i y'a ye seli bɛ maa fatani ka bɔ kɔngo ani walejuguw la donc directement i bɛna ye dɔrɔn ala subhanahu wa ta'ala a mago b'a ka jɔn ka bɔtɔ dɔrɔn la ni ala ɲɛsira yera kɔnɔ mais ni riyaw yera la n'o ye yɛrɛ jira ye ni cogoya wɛrɛw yera la n comportement ka ye ten dɔrɔn a ka dɔn ko ne de ye nin dɔrɔn ala b'a sen bɔ a la pewu donc ni ala ɲɛsira tɛ alabato la da la o kɔni o ye alabato gansan de ye ala subhanahu wa ta'ala sen bɔlen do la donc alimami ka kutuba kɔnɔna na a kan ka kuma mɔgɔw ye ni ala ɲɛsiranya ye kosɛbɛ ani jumɛn washtinabil muharramat ani haramu fɛn minnu ye haramu ko ye o k'u yɛrɛ ma diɲɛ o la guinéyaw b'o la pédéyaw b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini faliyazubila nin ye ko cɛjuguba ye nin b'an ka jamana in kɔnɔ ni fɛn min kɛ sababu ye ka ala ka san jɔ n'a bɛ tɔɔrɔ se ɲɛmaa ma a bɛ na ni halakiliw ye a kɛbaa fɔlɔ minnu tɛmɛna ala subhanahu wa ta'ala ko wa ja'alna aliyaha safilaha c'est-à-dire a dugukolo yɛrɛ k'a dugumana k'a sanfɛla ala y'a kɛ ten de ka u bɛɛ halaki mais n'i y'a jateminɛ bi farafinna kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ bi o de b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen mali kɔnɔ donc vraiment n'i ye nin lajɛ vraiment dɔnnibagaw kan ka wuli ka jɔ kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka kuma an ka masakɛw fɛ pour que nin ko in bɛ se ka segin kɔ bon an tun bɛ cɛ ni cɛw de ta kalama mais sisan yɛlɛma nana kɛ a kɛra muso ni muso de ye musow k'a fɔ k'u tɛ furu kɛ u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn gɛrɛ ɲɔgɔn na la ilaha illallah takadu samawati yatafattarna a bɛ surunya dugu kabakolo ka tigɛ ka cun an kan nin kɛko kelen nɔfɛ o tuma na toujours an ka kuranɛ kalanba in tiɲɛ don a ka kan an ka alabatoba in misiriw jɔra ka caya mais an ka kan ka fɛn min kɛ fana o de ye ka kuma ala ka jɔn fɛ nin ko ninnu bɛ se ka dabila k'a kɛbaw fana an tɛ se k'a kɛbaw bali a kɛli la mais k'a koya ye k'a jira u la k'a fɔ a kɛli man d'a ye o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ o bɛ sɔrɔ jumadonyaw de fɛ o de la an bɛ kuma an balimaw fana fɛ minnu ka hakilaw ye k'a fɔ kutuba kɔrɔ man kan ka fɔ bamanankan na kutuba ye silamɛya ka kuma fɔyɔrɔ de ye e bɛ ka kuma mɔgɔ minnu fɛ a majorité n'o ye a jama fanba o caman bɛ bamanankan de mɛn mais n'i taara kuma mɔgɔw fɛ misaliyala siniwa nana kuma anw fɛ siniwakan na a y'a ka kuma bɛɛ fɔ k'a ban pewu jalo an t'a dɔn a ye min fɔ bon i mana min bɛ kuma mɔgɔw fɛ ko a ye sira ala ɲɛ a ye ko to ala ta la a kana jɛnɛya kɛ a kana sonyani kɛ a kana bɛnkanni kɛ sugu kɔnɔna ɲagaminen don a kana nin kɛ a kana ɲɔgɔn ka hakɛw bɔsi bon e bɛ k'o fɔ mɔgɔ minnu ye n'i y'a fɔ arabukan kɔnɔna n b'a dɔn peut-être n'u bɔra juma na ou bien u bɔra seli kɛnɛ kan u bɛna ɲɔgɔn ɲininka n'o alimami yɛrɛ tun bɛ ka mun de fɔ donc ni mɔgɔ min y'a ka kutuba kalan arabukan jalan dama na da la juma ɲɛna mais juma nafa dɔgɔyara parce que kutuba min tun b'a kɔnɔ ni mɔgɔw tun kan ka nafa sɔrɔ o la vraiment u y'o perdu ni kuma fɔra ni mɔgɔ m'a kɔrɔ dɔn vraiment nafa ti ala ni permanent mɔgɔ n'i taara 9e leçon k'olu kunna vraiment i kumana gansan de mais i ka cours kɛw kɛ i ye cours kɛ mais est ce que cours nafa sɔrɔ la nafa ma sɔrɔ a la parce que samaratu min bɛ kutuba la dɔrɔn o de ye a ka fɔ bon caman ko imam maliki ka hakila de do mais ni imam maliki ɲɛnamaya k'a segin kana bi an ka diɲɛ ɲamine de cogo min na bon silamɛya ye feremɛ cogo min na bi talahi a b'a fɔ silamɛya yɛrɛ pour que i ka se ka fɛrɛ silamɛw ma o ye jumadonyaw ni selidonyaw de donc a b'a a ka fatuwa in
a b'a fɔ ko an k'a fɔ bamanankan na an k'a fɔ an ka kan na voilà walasa ka se ka faamuya donc jamanaw bɛ yen olu tɛ foyi mɛn ni français tɛ jamanaw bɛ olu tɛ foyi mɛn ni anglais tɛ o tuma olu sen tɛ kutuba la wa donc o la an b'an profiter nin yɔrɔ in na ka kuma an ka imamu fɛ i bɛ place min na ala de y'i bila place la mɔgɔw bɛna fɔ tan mɔgɔw to yen mun de bɛ se ka nafa ɲɛ o de la a ɲininen bɛ hali alimami fɛ a ka to ka taa yaala sugu kɔnɔna na ka sugu kɔnɔna lajɛ feerew bɛ ka kɛ cogo di dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛ ka baara kɛ cogo di faamaw bɛ ka baara kɛ cogo di karamɔgɔw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye musow ka ladiribaliya cɛw ka ladiribaliya denmisɛnniya dangadenya de bɛ yen wa a kana kɛ dɔrɔn a fɔra n yɛrɛ la ale yɛrɛ de bɛ taama ka taa terrain kan ka se ka mɔgɔw lamɛn ka mɔgɔw ye o tuma a bɛ kutuba dilan ka kuma ala ka jɔn fɛ mais n'o bɛɛ kɛra arabukan na bon vraiment an bɛna ye a nafa dɔgɔyara donc o la an bɛ mɔdu min na n'o de ye seliji ni kutuba ye alimami ka kan ka kutuba kalan a ka kuma mɔgɔw fɛ ni ala ɲɛsiranya ye ani haramu kow k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ olu ma ka tila tuguni o kutuba kelen sen fɛ wa yu'allimuhum ahkama zakatil fitr zakatal fitr yɛrɛ o min kan ka bɔ ka di fandanw ma ka kɔn seli ɲɛ tile 3 ou bien ka kɔn seli ɲɛ tile 2 ou bien seli yɛrɛ sɔgɔmada kɛnɛ a bɛ se ka bɔ o la hali n'o y'a sɔrɔ o ti an ka mawudu ye jalo zakatal fitr kɛmɛ yɛrɛsagokɛ ye dɔɔni hakɛto bɛ kuma in kɛrɛfɛla la parce que zakatal fitr mɔgɔw b'a bɔ tuma caman u b'a bɔ suman minnu yɛrɛ la kabaw walima keningɛw wa dun dabɔra de ko walasa fandanw kana na yaala bulonda la o don ka nisɔndiya u yɛrɛ n'u ka denbaya bon i b'a ye balo min ka di anw ye an ka balo bɛɛ la ni bɛɛ b'a fɛ ni maa tɛ ɲɔgɔn na o de ye malo ye ni fɛn wɛrɛ b'o ni sanfɛla cɛ i bɛ se ka bɔ o fana na wa o la ɲininen don minnu min zakatal fitiri bɔ ka zakatal fitiri bɔ bɔcogo ɲuman na balola balo min ka di fandanw ye kelen a filanan fana n'a ma ɲɛ a bɛ bɔ a ka bɔ a bɔ kuma fɛ selikɛnɛ jiginnen kɔfɛ n'i ka zakatal fitiri bɔ i ye sarakati kɔni bɔ mais i ma zakatal fitiri bɔ a kan ka min ɲɛ a m'o mɔgɔ ɲɛ donc toujours an bɛ wele bila ka taa mɔgɔw ma ani fana a kan ka di yɔrɔ min fana na parce que alimami min tun b'an seli nafila la n bɛ taa di o ma walima kelen n yɛrɛ ka plus proche dɔ bɛ yen n kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen n bɛ taa n ka zakatal fitiri di o ma an k'an cogo dɔn n'a fɔra fɛn min ye ala nin yɔrɔ ye an k'an janto la dɔrɔn an ka baara kɛ ni o ye donc mɔgɔ siki minnu fɔra kuranɛ kɔnɔ n'o ye masarifu zakat el fuqara wal masakin an ka jamana in kɔnɔ fanda caman de bɛ yen fanda minnu bɛ yen n'u tɛ dumuni sɔrɔ donc a kan ka di olu de ma sigida la an bɛ ɲɔgɔn kalama n bɛ n profiter dɔɔni i ka micro in senfɛ fana ka wele bila minnu bɛ mɔgɔw invité sunkalo kɔnɔ na k'an bɛ taa sundige la tiɲɛ yɛrɛ la hakili in ka ɲi mais ne bɛ dɔɔni fara a kan ɲinan kɔni tɛmɛna ni ala ye samara jira n na minnu b'a kɛ jalo a ka ca ala fɛ a fɔ k'a dabɔ kun ye fandanw ko ye mais ne ma duloki faralentigiya la ne ma garibu ni a ka garibu minɛniya la ne ma misiri welela ye a la ne ma alimamiya la peut-être a bɛɛ ye vesitigiw ye bazɛntigiw c'est à dire minnu bɛ yen nɔ n'u lakodɔnnen don sundiga ko tɛ ninnu ye o peut-être olu yɛrɛ bɔra u ka sundiga dumanw kɔrɔ ka na e tɛ de la bonya kama sinon a ko t'u ye yɛrɛ donc o le de ka fɛn di yɔrɔ la a man kan yɔrɔ min na minnu tɛ sogo yɛrɛ sɔrɔ a bara ni seli tɛ e ye saga 2 don furu la i ye 10 millions ni fɛnw de la a ka di maa min kosɛbɛ o de ye garibu ni fandanw ye ani dɛsɛbaatɔw ni olu fana invité a la siga t'a la i bɛ baraji sɔrɔ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko a ko n'an welela ka na invitation na k'an ka jaabi ko mais ko invitation na invitation juguman k'o de ye invitation ye patron dama welela min na ni fandan sen t'a la k'o de ye invitation juguman ye donc toujours an b'a ɲini ko dɔ bɛ yen nɔ kuma dɔ la a kɛcogoya i t'a kɛcogo dɔn peut-être o bɛ na ni filiya la an k'a lajɛ fandan tɛ filima tɛ o an bɛ ɲɔgɔn dɔn kinda la o a lajɛ dɔrɔn i ka enveloppe di u ma o la kelen i tɛ se ka dumuni yɛrɛ dilan yɛrɛ a kɛ enveloppe ye e bɛ fɛ ka 500 de b'e bolo ou bien 1 million de b'e bolo a bila enveloppe kɔnɔ 500 fandanso k'a di u ma fi sabilillah la ilaha illallah nin ye koba ye fandan kɛlen ka enveloppe dayɛlɛ ka taa sɔrɔ 10,000 b'a kɔnɔ tallahi o ka di ala ye ka tɛmɛ dumuni ninnu kan donc o la an b'o en profiter ka nin fana fɔ ala jɔnw ye u ye min kɛ u tare participer ni kun tɛ ka kɛ ka kɔrɔ mais sisan a bɛ ka kɛ donc dɔɔni taalen ɲɛfɛ an bɛ nin fana fara a kan k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye u kana bɛɛ kɛ patron dama ye u kana bɛɛ kɛ gomujɛlantigiw dama ye u kana bɛɛ kɛ dumuniko dama ye ka to ka fɛn wɛrɛw bila enveloppe kɔnɔ min ka ɲi hali ni u sera ka hali du terrain yɛrɛ papiyew di fandan dɔw ma minnu bɛ loyer la o fana o ye hakilila ɲuman ye kosɛbɛ donc alimaw ka kutuba kɔnɔna na a kan ka kutuba kalan ka
bamanangana ka ala ɲɛ siran fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw yɔrɔ ma diɲɛ ka bɔ haramu kɛli ma ka tila k'u kalan tuguni zakatal fitri bɔcogo ɲuman na walasa u bɛ se ka baraji sɔrɔ donc i ka ɲininkali kɔnɔna na selidonya fɛ yustahsanu lil idain min adabin ladabu dɔw bɛ olu ɲininen don selinjini ni seliba silamɛ k'o kɛ a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye adaw salati fi sahatin fala ba'sa bi fi'liha fil masajid ka seli kɛnɛ bɔ kɛnɛ fɛrɛ kɛnɛ dɔ kan silamɛ bɛɛ a bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen min kan parce que silamɛ toujours silamɛ mɔgɔw bɛ bɛn de la bon n'a bɛɛ bɛ kɛnɛ kelen kan i b'a ye a bɛ ɲɔgɔn ye n'a don dɔ ma ɲɔgɔn ye a bɔtɔ la a bɛ ɲɔgɔn ye donc k'a kɛ a ka fɛrɛ kɛnɛw kan o de ka ɲi kɛra balonta kɛnɛ sa o kɛra sokurusi kɛnɛ sa o kɛra kɛnɛ lankolon dɔ ye a b'a jija k'a kɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa kɔrɔfɛn fan fɛ n'o sɔrɔla n'o ma sɔrɔ fiyewu dugu yɛrɛ lotissé cogo kama ani dugu yɛrɛ degunko kama n'a y'a kɛ a ka misiri kɔnɔ baasi t'a la nin bɛɛ la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu fana na tuma caman an bɛ ala deli ala ka faamuyali ɲuman d'a ma seli don a ɲininen don fana silamɛ ɲuman bɛ fɛ hali janaba nɔgɔ t'i la i k'i janaba ko el ghuslu i k'i janaba ko wa tatayyub ani ka kasa dumanw k'i yɛrɛ parfum kasa dumanw k'i yɛrɛ la cɛ hakɛ la wa lubsul jamil min asiyab ani ka fini ɲumanw don seli don o kanunen don n'a se b'i ye mais tuma dɔ la an m'an yɛrɛ diyagoya fɛn dɔ kɛli la tuma dɔ la muso dɔ b'u datigɛ u cɛw da la ko selimafini ma sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw o ye fɛn minnu man kan ka kɛ e yɛrɛ b'a dɔn sɔrɔ bɛ cogo min na sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ bon ni labanna ka taa i cɛ wajibiya fɛn dɔ kɛli la fɛn min kɛli se t'i ye vraiment o kɛli o ma nɔgɔn dɔɔni aidan fɛn min ɲini fana de o kɔfɛ tuguni aklu tamaratin qabla rawahi li salatil fitr an bɔra sun de la sisan donc seli ɲini sɔgɔmada dɔw bɛ taa selikɛnɛ na ko f'u kana u sɔrɔ ka na dumuni kɛ o ɲininen tɛ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ o ɲininen don seliba de la seliba la i bɛ dalaminɛ kɛ sundɛrɛ a fɔ o ma ko al-imsak k'i yɛrɛ dalaminɛ o tuma n'i taara selikɛnɛ na n'i nana n'i ka lahiya faga i ka lahiya biɲɛ u b'o fɔlɔ bɔ parce que ale mɔ ka di i b'o de kɛ k'i ka dalabɔ kɛ mais selinjini na an filɛ ka gɛrɛ min na n'o ye idul fitiri ye a ɲininen don kana taa selikɛnɛ nɔfɛ f'i ka fɛn dɔ bil'i la n'a nɔgɔyar'i ma i bɛ tamarori damadɔ dun n'a nɔgɔyar'i ma n'i ka denbaya kɛmɛ ka furufuru yira ou bien fɛn dɔ kɛ i bɛ jija k'o dɔ kɛ k'i dalama i kɔni kana taa selikɛnɛ na f'i kɔnɔ lankolon o tɛmɛnen fana kɔfɛ الذهاب من طريق ورجوع من طريق آخر لتكسير الثواب والبركة سلكنا تالا نبيتا سلكنا نيجيجا إبتا سرا من فيه إسقي ما طلع إكنا سوى سرا كلين فيه إكاسقي سرا ورا فيه نفادو بيولا parce que seli do melekaw de b'u jɔjɔ ri la kari kɔnɔnaw la aw tɛmɛtɔ la a bɛ la ilaha min kɛ la ilaha illallah allahu akbar walilahi alhamdu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim a bɛ to k'o la ilaha minnu fɔ melekaw de bɛ bɔ k'u jɔ aran na ala ka sebaya kɔnɔna na aw taatɔ la olu bɛ seereya aw kan donc n'i sigira sira wɛrɛ fɛ melekɛ wɛrɛw i bɛ sigi sira min fɛ o b'a sɔrɔ melekɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ min ni ka tɛmɛ sira dɔ in tɛ kelen olu fana bɛ seereya i kan donc n'o kɛra i ka baraji bɛ caya n'o kɛra alhamdulillah wasa sɔrɔla baara in kɔnɔna na o tɛmɛnen fana kɔfɛ seli don tahani'atu bil id o de ye an ka foli kɛ ɲɔgɔn na seli la i mana kɛ waritigi cogo o cogo a donni kama bɔ i ka voiture kɔnɔ a donni kama jinga bɛ ka yɛlɛnkafɛn sanfɛ i yɛrɛ ni sigiɲɔgɔn minnu ka da simɛ ɲɔgɔn ma e min ye patron ye dɛ kana sɔn fantan ninnu ka na e fo dɛ la e yɛrɛ n'i ka denbaya n'a bɔra selikɛnɛ na dɔrɔn yanni i ka na i ka don i ka so tɛmɛ du bɛɛ la i ka sigiɲɔgɔn du bɛɛ la parce que alakira sallallahu alaihi wasallam ko a ko du 40 mɔgɔ ni kɔrɔ cɛ o ye sigiɲɔgɔn ye du 40 i kini fɛ o ye sigiɲɔgɔn ye du 40 numan fɛ o ye sigiɲɔgɔn ye du 40 fil khalf i kɔfɛ o fana o ye sigiɲɔgɔn ye mais n'a fɔra k'i ka nin bɛɛ lajɛlen visiter o ma nɔgɔn donc i yɛrɛ b'a lajɛ i bɛ tisaru kɛ i ka du entourage fandan minnu bɛ yen nɔ ani yɛrɛ ka plus proche ma ali teri minnu bɛ yen minnu yɛrɛ ka faamuyali ye karisa tɛ sɔn ka na anw ka so fiyewu seli donni kama n'i bɔra selikɛnɛ na dɔrɔn i n'i ka denbaya ta a ka taa foli kɛ ɲɔgɔn na i k'i sigi dɔɔni n'i y'a sɔrɔ dumuni b'u fɛ hali n'a sɔrɔ dumuni tɛ ka dunta i bolo don a la c'est à dire ko dɔ bɛ dusukun na a b'o ban a bɛ kanu don sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire sigida mankan dɔw bɛ yen nɔ ani ko dɔw kɛra ka kɔrɔ walahi a b'o touché ka b'o pewu bon e yɛrɛ fana yɛrɛmajigi min kɛ ala subhanahu wa ta'ala b'i kɔrɔta kira b'o fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam man tawada lillah rafa ni maa min yɛrɛmajigi ala b'i kɔrɔta an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala m'an kɔrɔtara
nin kalima no anga patron ma mais nous sera ka ke wallahi kadi ala kosobe amma ina ala fe halbi ala ka famin ko mandi amma kramo hakilla ye wala limin ke belajile ya famya wala an kramo kuma kunce kuma jume bi bolo ka nyesi islamé belajile ma kren ala ameni wati min konnana alhamdulillah rabbil alamin ngakuma laban ani ladli kambe mbulu ka nyeshi islamé bema maliko ko jena lamini belajile la ode u kana son fiu u ka shun tien selishu na fara ko kalo yera kaba la ilaha illallah jalo barawulila kaba mana fok kana kuna fona dro ko kalo yera baraba kabe sisan boatu commandeledo akanum bla anye boisson taledo glokuna mon taledo deni kun yeledo ka toy sungolo konana merane vous diledo am tuma dole beta soro meshi songo dile mama era kala be kosobe selishu amna bo ne jonde mangai kafrite de bolusonate mingo la ilaha illallah muhammadur rasulullah kasungolo bela jeleshu clip bisaba kile muganu konondo ka naflo seli sengeda mogomi wajibiya sungolo bane ko fe e kala baki ka baraji bechen ni boati kono tawi ni dlomiwi ni jenayawi ikun dini ye ka to me mun letina saka ye ka to sungolo sarame ala masada utumuna anga hakulu bla konye aforo ko sugule me kale ngona na ko abaraji ka bokatime khairu min alf shahr abaraji ka bokatime kalo bakilenga bo o kalo bakilen ebso ko take danwa bo ambe ko ni jena na ye ambi a ihyawo ke kalo tile mu kan wolovla mais ala ma fanji bil yakin dangane yana ka fo chenrere la mu kan wolovla nidu don ba fam ba chama ani family tugu ni ko don bo ko ni ko kalo tile mu kan wolovla anga ke ula bon mais aforo ko anga ni mu kan kile ou bien mu kan saba ou bien mu kan duru ou bien mu kan wolovla ou bien mu kan kono bo mu kan kono de selishui e ba don ala ke maka nyina ntem blaka mu kan kono do shu kono wa bon no kera le latel kadiri rashu o yesoro boati kono o yeni denis gerele soro nyona o yesoro haramu kola o yesoro fon bala prepara kola est-ce qu'il m'a perdu wa ni mbaraji bay metara ki da donc amo wele de bla bela jelema krengera ni yana an mun fana bika labeke muso bi saka masri ka sur ma dansawo meshi haramudi la'ana allah alwasil ala karana na qadisa jelena la'ana allah alwasil wal mustawsila tugli ba muso mi fen tuka kuna an mi ya tuka kuna salon tigi cien do mbala muso ibi wor soro ala koni mi amandi ala manda kray kana son fi sayaki soro ni mbarena mo ngo kira meshi do nay kishiti mais ni ajetem na sesan ulu di fanka bo selu ko la katime en tokan do amu wole bla ngante bema ngame ala yesana jondi ma munu mo be u darola munu baro ko kaburu kono ni ngali bi u kasira ala nye meshi haram ya do ni ti ben islam muso e fiu o manka ke ani fini fana mo do lamta finu sa yahuda o tantu sa jalo u kama ka finu de bla kana de ama fini munu nga feke ira muso parler i dogom so parler i muso dogoni parler bna joila sadira ka fini jugoro fini re nyebala fini re jugoro la fe bo ebi dugo ko ala ka samra jirana ala ka bato mi ire du nyebala nyebe feminana vraiment ni te ko nyumay do namye anga ambi finu sa aka ke fini nyina mawi hali dem fitini munum beno dabu kum kama atlo fla kama dem fitini ba de islamé mashairula ka fini nyina maw do ala na ko ata fe afok man ni war bara ka sanre fini nyina maw sanga do de la aka ke fini nyumonye ni re fini munye vraiment ab islamé ne gadwila donc wala mbo wele de bla kerengera nyana kala se bela jelema angana son fiu kuma kundala surunyana kira ka kuma ka jonga ala kara ko tuur sallallahu alaihi wasallam ruba sa'imin laysa min sawmihi ila al-ju'a wal 'atash wa ruba qa'imin laysa min qiyamihi ila sahar ko shumba e bakilimo fu eta ya ka shuna funa kara elenye ko mu nyemi no mu wa nafla joba e bakilimo ku fu eta ya ka nafla la elen ne nye jodoro bon ala kana nga ko ngati bon mo ka ko de oye mo ko mun ka bara bela jele be nin ko nun kalima seli shuko nana ambi ala dili ya rabbi ala ka famen ko manti amma anti saka bo kuma ko nana fu anga nga fuli ananga wala mando ananga barka da chama mo nyeshi anga kaiduma zamzami siratul mustaqim onya wele o togoina no ya ala ka siratiga klini no ya asiri sharif usman madan haidre min gira nye bela jelima bo finya boday anga fuli baye anaka dimaya be anga fuli buyi ka yini ala fe shirifika shijan kenan labon mala ko di anama mugo ka ci kan la sira amma ka fo shirif la tv keras wasaye amma
télé ko minɔgɔ min kun bɛ anw na a y'a minɔgɔ bɔ télé ko kɔngɔ min kun b'an na a y'an kɔngɔ bɔ a ka kunnafoni dumanw bamanankan na a n'a ka an danbew e yɛrɛ bɛ émission minnu kɛ vraiment mɔgɔw commencera ka segin u yɛrɛ ma an commencera k'an yɛrɛ dɔn donc vraiment an ka hakɛ kun bɛ télévision ko la anw silamɛdenw 95% musulman asafula 98% musulman jamanaden la ma kɛmɛ sara o kɛmɛ sara maa 98 o de ye silamɛ mais émission minnu b'an bolo jumasu kelen o jumasunin kelen fana i bɛ taa sɔrɔ miniti 15 dɔrɔn de b'an bolo mais an kun ka hakɛ anw les droits des enfants anw silamɛ denmisɛnw ka hakɛ kun bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo mais karamɔgɔ Hayidara de nana kɛ sababu ye k'o masuliya bɛɛ ban pewu ka mɔgɔw wasa ni an ka diinɛ ye karamɔgɔw ka se ka dadi karamɔgɔw ma karamɔgɔw ka se ka kuma jazahullahu khairal jaza an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi Cherifla TV baarakɛla bɛɛ a directeur a animateur a technicien a gardien ka taa se a baara dɛmɛbaa baara bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw bɛ yen nɔ anw de bɛ se ka kuma aw ye mais wallahi n'i ye da di ɲɛmaa ma k'u ka kuma Cherifla TV kan an bɛ ɲinan kɛ ka san wɛrɛ kɛ an ka ɲɛnamaya tɔni wallahi an b'a bɛɛ kɛ Cherifla tanni na ka sababu kɛ Seydi Cherifu Usmane Madani Hayidara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ masa min ye ɲinan seli jira an na ala ka seli wɛrɛ jira an na samedi na ala k'o jira an na an ye bato minnu kɛ ala k'an jurumu yafa ya rabbi ala k'a k'an ye bɔda ye an fa minnu n'an ba minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye ka ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka hinɛw la ala ka yafa an n'u ma ya rabbi ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta dɔw kɔnɔ ala k'an don aljinɛ na ala k'an wasa wa akiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin kumakan dumanw ani i ka nin tiɲɛ kisɛ ninnu na sabula kuma caman bɛ yen a bɛ fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ a kuma ninnu dɔw i bɛ taa sɔrɔ kisɛ t'a la mais ka kumaw fɔ ka tila ka kisɛw da kan foyi t'a a sabati maa ye fo n'a kɛra ayiwa ala dɔn ani ala ɲɛsiranya o la an bɛ dugawu kɛ an bɛ ala deli yarabi san wɛrɛ ala ka to an k'i sɔrɔ ani ka se ka ja ka nin babu ɲɔgɔnna dɔ kɛ ka ala deli yarabi ala ka segin ni ɲuman ye ka taa segukaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ɲuman na n balimaw n y'a fɔ aw ye cogoya min na ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn bolo o tun ye an karamɔgɔ alhaji sori ibrahim kulubali maa dogolen tɛ segu kɔnɔna na sabula an y'a fɔ aw ye an karamɔgɔ Seydi Cheikh Usmane Madani Hayidara ale ka kalanso min bɛ segu o directeur de don ani fana jamiyatul ansar din tɔnden minnu bɛ segu u jɛra ka misiriba min jɔ o imamu de don o la a tun bɛ ka min lase an ma an kelen kelen hakili la an y'an ka faamuyaw sɔrɔ nin kɔnɔna na sali kana ka kɛ cogo min a kana ka kunbɛn cogo min na an kana ka taa salikɛnɛ kɔnɔ cogoya min na a da sera a bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ o la nin kɔfɛ foyi tɛ an ka baara ninnu minɛ ka an ka kuma ninnu minɛ ka baara kɛ ni a ye i bɛ taa sɔrɔ i kun tɛ dɔ dɔn o kun ye fili ye mais nin y'a fɔlen i ye o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu bɛ k'an lamɛn jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan k'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu حرام على الأيام إيجاد مثلي